kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kole la bi dunya in na araba mɛkalo tile 29 sanba 219 radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suuru ka bɔ Sugunikura Kuluju nagakɔrɔla na. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ko kɛko kelen tɛ laada ye. Laada ale waliyara a siɲɛ 13 o ye nin ye sunkalo MoneyGram a n'a dɛmɛba bankiw n'o bɛ BNDA, BMS, Banque Atlantique, BSIC, BCS, Wora Bank, BDM, Ecobank, UBA u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka sunakari ta ka taa di alisilamɛw ma misiriw olu kɔnɔna na. Kunungo u tun bɛ ɲamakɔrɔ juma misiri ba la ka taa sunakari ka taa di alisilamɛw ma. Ɲaminakaw fɛ gendarmew dagayɔrɔ ani préfet dagayɔrɔ mugujugucila jatigɛ wale kɛbaw u ɲamakina ka kɛ yen kan mɛkalo tile 27 tɛmɛlen. Sirabaga kasara o kɛra Segu sira kan ni bɔ caman o yera la maa jogini o fɛnɛ cɛyara. Dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan laada ale lakilenna ka sababu kɛ a siɲɛ 13 o ye nin ye MoneyGram a n'a dɛmɛba bankiw BNDA, BMS, Banque Atlantique, BSIC, BCS, Wora Bank, BDM, Ecobank ani UBA u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa sunatigɛ ka taa di alisilamɛw ma misiri kɔnɔna na. Kunungo u taara laada la tile ɲamakɔrɔ juma misiri ba la ka taa sunakari ta ka taa di alisilamɛw ma ani sagajigi kwalen k'o ta k'o di Imam Idrissa Tarawele ma a k'o kɛ a ka selidon da dumuni ye. Usmani Kulibali n'ale bɛ ca kɛ BMS la ale kumana MoneyGram ani a dɛmɛba bankiw olu tɔgɔ la. Opération sunakari ye wale MoneyGram na banki minnu bɛ jɛ ka baara kɛ Mali la u ye wale mun daminɛ san 13 ye ɲinɛ ye san o san sunkalo mana se u y'a yira k'a fɔ k'u fana b'a fɔ ka nɔgɔya kɛ silamɛw ye pour que suntigɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Donc o wale de kɔnɔna na an bɛ ɲamakɔrɔ misiriba la an ye baara in daminɛ mɛnkalo tile 22 an y'a daminɛ ni Selinge ka bɔ Selinge ka taa Jago n'o ye Kati mara ye ka bɔ Jago ka taa Baginda an bɔra Baginda ka taa Welesebugu ka bɔ Welesebugu ka na Sanankɔrɔba ka kunbɛ ka cɛ bi ɲamakɔrɔ misiriba la. Ɲinan ta danfara min b'a ni san tɔw cɛ o y'a ye ko an yɛrɛ ye mun fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko slogan ko ka dɔ fara dili kan MoneyGram ka dɔ fara dili kan. Effectivement MoneyGram ka wale o de san o san an b'a fɛ ka se yɔrɔ kuraw la ka se misiri kuraw la ka se maa kuraw ma minnu bɛ a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ in a bɛ sen na. An ka laɲini ye an ka se ka Mali bɛɛ de boli a la. Bon mais sɔrɔ min b'an bolo ayiwa an bɛ baara kɛ n'o hakɛ de ye mais ɲinan kɔni an ma se yɔrɔ si la an tun delila ka taa yɔrɔ min donc an ye yɔrɔ kuraw dɔrɔn de sugandi ɲinan ka se yen nɔ ka dɛmɛ in kɛ olu fana na donc o de kɛra danfara ye san tɔw ni ɲinan ta cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ an tɛmɛna dugu o dugu la an sera dugu o dugu la ka se ka nin wale in sɛmɛtiya an ka foli b'u ye parce que u ka kunbɛ ko ɲuman u ka bonya la an'u ka duwawu la k'a lase silamɛw ma ani ŋaniya min taara MoneyGram n'a jɛɲɔgɔn bankiw ka fɛngɛ la a kun ye nin de a kun an wasara halisa an b'a ɲini ala ka se ka fɛngɛ in nafa se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma pour que maa wɛrɛ k'an ɲɛ ka ɲɛbɔ an fɛ parce que hakili la wale ɲuman don maa wɛrɛ k'an ɲɛ ka ɲɛbɔ wale in fɛ k'a la donc an y'a ye jamana kɔnɔ effectivement bi na maa caman y'a daminɛ vraiment an sewa ko de a tɛ k'a fɔ ko o tɛ bɛn an ma ou bien k'a fɔ k'an bɛ keleya k'a fɔ ko a maa wɛrɛ y'i sen don an ka ko la non an ka laɲini ye o yɛrɛ de ye ka taa fɛ san wɛrɛ an ka ɲini ala k'a to Mali baarakɛla bɛɛ ka se ka nin dɛmɛ ɲɔgɔn don ka taa silamɛw ma. Ɲamakɔrɔ juma misiriba a alimami Idrissa Tarawele a ma ka nisɔndiya dugu. MoneyGram ani dɛmɛbaga kulu bɛɛ lajɛlen Alahu subhanahu wa taala y'o de fɔ ta'awanu alal birri wa taqwa k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲumankɛ kan ani ala ye siran ye ala kɛra ko a ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a di sa kɔnɔ o la ni dɛmɛ min filɛ sisan ni MoneyGram mɔgɔw y'a kɛ a diyara ne ye a diyara n ka misiri mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka d'a kan mun na sunkalo waati ye waati gɛlɛn ye sunkalo waati a ka gɛlɛn surtout maa minnu bɛ yen ni olu garijɛgɛ ma bonya sunkalo ka gɛlɛn u ma n y'a dɔn dɛmɛ in dabɔra o de kama gɛlɛyabagatɔw ka u la nisɔndiya fɛn don an bɛ MoneyGram mɔgɔw yɛrɛ an b'u ŋaniya dɔn n'a ye
ŋaniya jumɛn de b'u la ka ɲɛsin fantanw ma ŋaniya jumɛn de b'u la ka ɲɛsin dugumɔgɔw ni jamanamɔgɔw ma nin b'a présenter an ye kɛnɛ kan k'a fɔ ŋaniya min bɛ MONUGRAM mɔgɔw la an bɛ dugawu kɛ MONUGRAM mɔgɔw ye an b'a fɔ ala k'u bolo mɛn u ka baara la n'u dɛmɛbaga ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka dugawu b'u bɛɛ lajɛlen ye ala k'u bolo mɛn na an b'a ɲini ala k'u sara ni ɲuman ɲɔgɔnnaw la. Dugutigi Mamadu Tarawele ale ye farankan kɛ imamu ka kumakan na. A ye baara min kɛ nin bi a diyara an ye k'a bɛn an ma a diyara dugu ɲɛ kojugu yan y'an ka misiriba de ye o yɔrɔ la sa se t'an ɲɛ setigi de ala ye aw ye baara min kɛ nin ale bi ala k'a yiriwa ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye kɛra kanu kosɔn dugu bɛɛ ko ka aw fo alimami n'a ka nɔfɛmɔgɔw bɛɛ ko ka aw fo k'aw barika da. Maa minnu ye sunatigɛ in sɔrɔ u nisɔndiyara kosɛbɛ Koniba Jara ale y'o dɔ ye. Aw nana an fɛ yan bi a diyara an ye aw nana ka na nin kɛ an ye an bɛ foli di aw ma an bɛ foli di aw ma ka foli bɛɛ lajɛlen ma aw nana nin kɛ an ye a bɛnna ma a diyara an ye ala ka caman bila a nɔnɔ aw fɛ. MONUGRAM n'a dɛmɛba bangiw u ka kalikan ye mun ye n'o de ye ka dɔ fara dili kan u y'a waleya k'a fɔ sa ko ala ka sunkalo wɛrɛ yira ani olu la bato kelenw ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Ɲaminakaw fɛ yen gendarmew dagayɔrɔ ani préfet dagayɔrɔ mugujugutila jatigɛwale kɛbaw u ɲamakina ka kɛ yen kan Ɲamina yɛrɛ ale ni Kulikoro cɛ o ye kilomɛtiri 90 baɲango ye ni mugujuguci in kɛra mɛkalo tile 27 tɛmɛlen nɛgɛ kaɲa 21 21h waati kunnafoni disiraw olu y'a jira k'a fɔ ko maa marifatigi bunatigɛ dɔnbaliw olu de nana bolimafɛn sentigɛ duman pick-up la ani bolimafɛn sen fila caman na u kulekan kun ye Allahu Akbar kana tasuma don gendarmew olu dagayɔrɔ la ani préfet o siyɔrɔ la wa k'u seginna ka taa ka sɔrɔ u jama tigɛ maa si fɛ ala tanu kɛra mun ye ni bɔmaya la. Lakanabaliya ale bɛ ka kɛ sababu ye maa caman bɛ ka boli ka u sigiyɔrɔ bila Koro Bankas Banjangara ale kɔnɔna na kunnafoni disiraw y'a jira k'a fɔ mɔgɔ 6000 Baɲango olu de bɔra nin sigida saba in na de kana Mopti kana u yɛrɛ kalifa yenni nɔ wa gɛlɛyaw b'u kan dɛ u mago bɛ maa magoɲafɛnw na fɛnɛ Moptikaw fɛ yen ani Sevare u ka yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma Sokura maa 634 olu bɛ yen nɔ cɛ 291 muso 343 ani den ta ni maa 371 Baɲango du dɔ yɛrɛ bɛ n'o ye mɛnta ka du ye Moptikaw fɛ o du kelen o ye maa 100 ani maa 48 o y'olu bisimila denmisɛnninw b'a la maakɔrɔbaw b'a la minnu yɛrɛ bananen don k'u mago bɛ maa magoɲafɛnw na da dumuni don finiw ani furakɛliw. Siraba kasara ale kɛra Segu sira la a kɛra Kasela ani Zantigila o ni ɲɔgɔn cɛ ni bɔ yira la dɛ maa 24 olu bɔnɛna u ni na maa 13 olu jogina bolofɛnw olu tiɲɛna kunnafoni disiraw ko nin kɛra dɛ wa fɛn min ka dɔn k'a fɔ a kuma sɛbɛntiyara protection civile maaw fɛ minnu dagalen bɛ Kulikorokaw fɛ olu ko bolimafɛn fitinin dɔ n'an ko ma mini bus ko de natɔ ko o de pinɛ cira o kɛra sababu ye o bɛnna ni camion bɛnni dɔ natɔ ye sira fan dɔ fɛ olu de taara se ɲɔgɔn ma u taara ɲɔgɔn tu yɛrɛ de koyi maa 24 olu bɔnɛna u ni na maa 13 olu jogina bolofɛn caman olu tiɲɛna maa minnu jogina u y'olu ta ka taa hôpital du Mali la ka taa furakɛli ta ka ɲɛsin olu ma maa minnu n'olu fatira u taara n'olu ye sumarayɔrɔ la Kulikoro brigade de gendarmerie olu taara kɛnɛ kan ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kun jɔnjɔn o bɛ se ka dɔn cogo min na ani wale minnu kan ka kɛ yaasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ olu walew bɛ se ka waleya cogo min na ministre des transports et de la mobilité urbaine Ibrahima Abdouli ani a tɔɲɔgɔn ministre sécurité et de la protection civile général Salifou Tarawele olu taara kɛnɛ kan ka taa tiɲɛni nɔ ka taa u ɲɛ d'a kan nin bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka fanba fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye ala k'an n'o cɛ jɛnya n'a b'a fɛ ka segin maraka fanba ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fanba ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma maraka fanba ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye